Aw bisimila Maliba TV 1 jabarani kani aw ka kunnafoni sentelima waati seli Chine Malika Film Festival ta ko fɔlɔ lajɛw dayɛlɛla kunu halamisa janvier kalo tile 22 sanba 2026 Hôtel Azalea Sanam na Bamako min labɛnna Chine lasigidenso fɛ min bɛ Mali la ni jɛɲɔgɔnya ye ni maci ye o lajɛ in ye faamaw kɔkan baarakɛlaw sinema baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ni o kɛnɛ in sigili kun ye ka sinema jɔyɔrɔ jira ladalako ni ɲɔgɔn cɛ jɛkafɔ sabatili la Mali ni Chine ɲɔgɔn cɛ ni Chine lasigiden Lin Shingyang ye foli lase ladalako minisiri Mahmoud Dafe ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dɛmɛ la ni lajɛ in labɛnni ko ɲuman na. O kɔfɛ lakanako siratigɛ la Golomasi Tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma ye kunnafoni cari kunungo halamisa min na a b'a da maaw kulo kan ko jatigɛwalekɛlaw ye bingani ta k'an ka Golomasi Tabaw sɛgɛrɛ Sikaso bɔda la janvier kalo tile 21 su sanba 2026 ko ka kɛ ni Golomasi Tabaw ka wulikajɔ ye u sera k'u boloda kɛ fariɲɛwalikɛla ninnu kan kungo dɔ kɔnɔna na Fatiya kɛrɛfɛ min senfɛ u ye maajugu caman bɔ baara la ni dɔw ye sintigɛni ta ka taa k'u ka motow to n'u bolofɛn caman ni o bɛ tali kɛ arajo panneau solaire batiri sumamafɛn fo ka taa se dugujukɔrɔmɔgɔw ma ni Golomasi Tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma ye Golomasi Tabaw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri banbali la jatigɛwalekɛlaw kɛlɛli la u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Ni hambore no hamta ko kan kibariya kunnafoni na hama damne Niger jamana la fasa ministri so kan ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na tanda sigida ye baara dɔ daminɛ minnu bɔra Niger ni Irisi jamana ka jɛkafɔw la o baaraw kɔnɔna na kalansunta bɛna jɔ château dɔ jɔli panneau solaire kuraw fo ka taa se jiko gɛlɛyaw ɲɛnabɔli ma lapitaliso kɔnɔna na o baaraw tun ye minɛnen do général de brigade Mamani Soleyi fɛ ni civil ni Golomasi Tabaw tun ye ciden ye ni laban kɛra ka furaw tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ o wale in bɛ jɛɲɔgɔnya jira ladala ko ni sigida yiriwali la. An b'a kuncɛ Congo RD kalo wɔɔrɔ a ka minɛli kɔfɛ o bɛɛ mina ko ni ale Joseph Kabila ka bɛrɛbɛrɛli tɔn PPRD ɲɛma dagan ye minɛla jamana ka cyber de défense mɔgɔw fɛ cakɛda min bɛ jamana ɲɛmaw ka baara la ka kɛ ni a somɔgɔw ka fɔ ye ko an bɛ wagati min na ko a ka surunna dɔbagaw ma se k'u ɲɛ d'a kan fɔlɔ ni o minɛli bɛ sen na a bɛ kalo kelen bɔ min senfɛ maa caman minɛla Joseph Kabila ka bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔnɔna na. Nin de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.